An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye tubabukalo tile 28 février kalo an bɛ ale la san 2024 k'an ka arajo partenaires k'u bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu fana b'an ta bɔlɔlɔ kan u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ k'u bɛɛ fo. Minnu bɛ an bila yɔrɔ wɛrɛw la Facebook ni a tɔ wɛrɛw la an b'olu fana fo. An yɛrɛ bɛ laseli kɛ bɔlɔlɔ de sira fɛ an ka page YouTube ale ni Facebook ka taa fara an ka groupe partenaires kan. An b'u bɛɛ lajɛlen fo ale ni an ka club maaw. An mara sɔgɔmada in na accident juguba dɔ kɛra. Maa 30 ɲɔgɔnna tora o accident na an na dɔ fɔ o la. An ka ministre fila kan ka taa Irisilakaw fɛ yen. Ablaye Diop ale ni Sadio Kamara Wolomasiri Tabaw ka ministre an bɛ dɔ fɔ o la. Jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana kibaruya misɛn dɔw bɛ yen an bɛ ji da olu sɛnɛ kan. I kɔrɔkɛ don wa n t'a dɔn i mun don k'a ye premier ministre sugandi dɛ Laginɛ. Ayiwa a ye min ta o tun bɛ Selu Dalen Jalo ka parti la. Hakili la kun bɔr'o la ka taga don Alpha Condé fana ka tɔn na. Bon maa min don kɔni Bauri a dɔnnen don kosɛbɛ Laginɛ politique ko la. Dumbuya kɔni y'a ka danaya d'a kan sabula ko in yɛrɛ taara ka Dumbuya yɛrɛ bolo dan sa o. Amara ko bolikumadɔn ka fisa sen ka di ye. Ban ka ban pewu o ka fisa janfa ye. Fanga ale tana ye kan fila fɔ ye. Wa maa tɛ suruku balo halo la k'a dakasa fana bɛ bɔ dɛ. Parce que ale fana taalan ye o ye. Ayiwa ni maa min dogo yɔrɔ bɛna tigaforo ma o kɛra cɛ sonsorolen ye. Masakɛ ka fanga ka sinsin a ka hakili to a kuma t'a la a bɛ min fɔ la. Amara an ɲɛ bɛ fiɲɛnin dɔ wulitɔ la nin waati in na. An bɛ ɲɛmaaw lasɔmi k'a f'u ɲɛna u k'u hakili to u ka baara kɛcogo an'u ka laɲini ani jamanadenw kɛlen don ka danaya min da u kan. M5 bɔforola kuma na a farafarali a bɛ kana ni ko dɔ wuli ɲɛmaaw ka u ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ta. U k'a dɔn k'a fɔ ko bi kabini Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga la maliden fanba Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan u ka danaya bɛ u kan. Tilennenya ni laadiriya ani kumakan bato u y'o min kɛ u taalan ye ni maaw dar'u la ka baara kɛ u nɔfɛ u k'u jija u k'a boli u nɔfɛ maaw kan. Amara an ɲɛ bɛ mun na bɔlɔlɔ siraw fɛ bɔ bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye Ibrahim Boubacar Keita senkɔrɔma dondo k'a dɛmɛ n'a nana firi n'u taar'u yɛrɛ sɔrɔ M5 kɔnɔ olu caman wulilen don bi k'u bɛ fanga soutenir k'u bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ. Maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ M5 kɔnɔ n'olu ka jɔyɔrɔ minɛn'u la waati laban in na u caman wulilen don k'u sen wuli k'u jɔ k'olu ye di min nɛnɛ ko o dunni man ka ban. Maa minnu fana bɛ yen ko olu bɛ premier ministre nagakɔrɔla la olu fana bɛ k'u fasa ja ko fo olu ka sinsin. Amara fanga kɔnɔna na bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛ ka caya majɛw bɛ ka ye baaraw la. Amara n'i y'a ye hali maaw bɛ siran ka kuma sabula fanga ka kuma caman bɛ bɔ maaw da maaw jigi dalen tɛ maa minnu kan u dalen tɛ maa minnu na. Kuma ɲɛnɛma ko ɲɛnɛma jamana taabolo a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ m'a fɔ a bɛɛ dɛ a caman y'a siraw bila o de bɛ k'a to bi fɛnmisɛnnin caman bɛ yen maaw b'u ɲin sɔnni da u kan sabula u delila k'a m'a tigiw da. Bɛɛ kɛn bɛ k'i yɛrɛ minɛ mun na bi an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ fɛla bɛ maa caman na u bɛ fɛ a ka ɲɛ nka n'a ɲɛlen kalifalen don minnu na olu yɛrɛ kɛlen don ka ɲɔgɔn ka dulokikan minɛ Amara fɛn wɛrɛ bɛ bɔ min t'o ye dɛ. Ne bɛ min fɔ jamana ɲɛmaaw ye e ye premier ministre nagakɔrɔ baarakɛla ye e jɔyɔrɔ b'e bolo e ka kɛ kuma o kuma e bɛ bɔlɔlɔ kan i bɛ lɛrɛkutigɛ la i bɛ kɔrɔmatigɛli la i bɛ maaw burujali la u k'a lajɛ faso baarakɛla faso cakɛla o da man ka ye kuma bɛɛ la. E bɛ CNT kɔnɔ CNT ɲɛmaa bɛ yen
CNT baarakɛlaw bɛ yen CNT conseillers bɛ yen aw bɛɛ lajɛlen taara tacogo kelen na e ma baara wɛrɛ foyi sɔrɔ fo CNT ɲɛmaa ka jelibaya o ka kuma laseli walima e yɛrɛ CNT maa ye i bɛ bɔ cogo min ka di i ye i bɛ kuma i dun bɛ baarakɛyɔrɔ min na a fɔra ko jamanadenw ka maa sugandilenw de b'a kɔnɔ dɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ɲuguɲugu kana na ɲagaɲaga wuli ɲɛmaaw k'u jɔ u ɲɛmaa jɔyɔrɔ la ni kuma min kan ka fɔ CNT la CNT wasaden o a kɔnɔmaa o man ka wuli k'a fɔ ko a bɛ ko ta ka ɲɛsin jamana calatigɛ jɛkulu wɛrɛ maa ma premier ministre ka baarakɛyɔrɔ maaw u kan k'u yɛrɛ minɛ ni maa m'a f'u ye premier ministre k'a f'u ye u bɛ bɔli minnu kɛ u bɛ waleya minnu kɛ u bɛ jijukɔrɔ baara minnu na u k'a dabila maa minnu fana bɛ CNT kɔnɔna na n'u bɛ k'o baara kɛ u k'a dabila maa wɛrɛ minnu bɛ n'u bɛ calatigɛ jɛkulu wɛrɛw la n'u bɛ ka bɛnbɛnbɛnw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ ma fanga in kɔnɔna na jamana ɲɛmaa k'a jɔ a jɔyɔrɔ amara maliyɛnw sɛgɛnnen don dɛ nin waati in tɛ popapo ɲagari waati ye dɛ politikikɛla waati tɛ nin ye dɛ don o don jɛmuso n'a kɔladen M5 kɔnɔna na communiqué dɔ bɛ bɔ dɔ wɛrɛ bɛ bɔ i b'a fɔ ko i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu bɛ mun de nɔfɛ jamana ko in na baara dun tɛ ka kɛ an ɲɛ bɛ mun na minnu bɛ se ka baara kɛ olu tɛ k'a ɲɛ sɔrɔ nin kuma misɛnnin nin ko misɛnnin nin ko kwalantanw fɛn minnu yɛrɛ ba tɛ u la dɔw yɛrɛ bɛ yen ni nin ma wuli fiyewu olu t'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ se ka fɛn sɔrɔ olu balolan ye nin ye jamanakuntigi ni bolo firinna a bɛ d'a tigi de kan na dɛ an ma jigin i la fɔlɔ dɛ an m'a f'i ye sira bila an m'a fɔ n ko i bɛ ka min kɛ k'a man ɲi nka i ka ɲuman i ka baara i ka taabolo i ka tabiya i ka danaya i ka tilennenya i ka yuruguyurugu kɛlɛ i ka faso kanu i ka kirali minɛ i ka bɛri minɛ i ka tesaliti minɛ i ka agɛlɔgi minɛ n'i b'a fɛ a ka sinsin maa minnu b'i nɔfɛ f'u ka k'i ɲɔgɔnna ye u ka bɔ jɔyɔrɔko kɛlɛ la transition kɔnɔna tɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ jɔyɔrɔ b'aw bolo a ye baara kɛ fɔlɔ baara de kalifalen don a la a ye baara kɛ maliyɛnw mago b'o de la aw bɛ ka mun kɛ nin ye maa caman kumunen sigilen don ka aw lajɛ wa maa wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ fanga yɛrɛ n'a kɔnɔmaw ni CNT mɔgɔ dɔ ma bɔ i bɛ premier ministre ka mɔgɔ dɔ ye n'o o tɛ i bɛ calatigɛ jɛkulu wɛrɛ mɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen fununen don ɲɔgɔn kɔnɔ k'i sigi aw bɛ fɛ cogo di jamana ka dilan ni mɔgɔw tɛ k'a fɔ aw ye aw bɛ ka minnu bila baaraw la aw bɛ ka minnu bila vidéo kɛw la aw bɛ ka minnu bila fɛnw na maliyɛnw ɲɛ b'a bɛɛ la u b'a bɛɛ kalama koyi maliyɛn tɛ kuma de parce que u bolo taabolo ɲuman ka ɲi dialogue min bɛ sen na a baara kɛcogo jamana taabolo wɛrɛw baaraw kɛcogo a y'aw tilen ɲɔgɔn ye a ye baara kɛ danaya ni laadiriya la maliyɛnw ka nafa bɛ min na a k'o kɛ nɔn tɛ amara u bɛ min na nin ye ni maa tɛ k'a f'u ye u yɛrɛ ka jateminɛ kɛ dɛ kuma misɛnnin cayalen don bi tile fila in na dɛ wa a si tɛ maa si ye maa minnu yɛrɛ ko olu nalen don ko pour que transition ka ɲɛ aw bɛ ka aw yɛrɛ ɲɛyɔrɔ de ɲini sisan sa o sinon Asimi yɛrɛ tɛ nin bɛɛ kɛ o a tɛ kuma min kan ka kɛ o kan ka kɛ cogo min nka baara kalifalen don aw minnu na an tɛ ka aw nɔ ye aw bɛ k'an tɔɔrɔ ni kuma caman ye don o don kuma caman burujali i yɛrɛ tɛ a faamu yɛrɛ min yɛrɛ bɛ yen hali n'i bɛ fɛ ka faso ka kibaruya ɲuman ɲini k'a sɔrɔ kataba 4 don k'a fɔ ko baara ma kɛ baara kɛra nka aw kana na aw ka baara tiɲɛ ni jɔyɔrɔ aw yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔw la ka ban yɛrɛ nin y'an ka sɔgɔmada in na nin ka kan wa ye amara a ka bi tulo kunnandi kɔnɔ walahi ŋaniya dɔw bɛ yen ala ka n'u sabati ala ka n'u minɛ mali ma quoi wa ne bɛ min f'i ɲɛna n bɛ segin a kan dɛ mali in bɛ diya hali ni anw yɛrɛ tɛ amara n'i bɛ jamana kunna a bil'i kun na jamana ale bɛ kuda ye de e bɛ n'i ta de kɛ ka taa i tɛ se k'a bɛɛ kɛ n'i bɛ jamana kunna i bɛ fɛn bɛ mun man di ye i bɛ fɛn bɛ min ka di ye nka i ka kun tilenna n'i ka baara kɛcogo ye min ye o kɛ tilennenya ni danaya ni laadiriya la wa fanga tɛ ɲɛ fana ni jelidenw t'a kɔrɔ dɛ i b'o kɔrɔ dɔn kuma lasebaa ɲumanw a kuma latigɛbaa ɲumanw kuma fɔyɔrɔ ɲumanw kuma lakalilaw nin bɛɛ de bɛ jate
dɔ bɛ se ka fɛn dɔ fɔ maa t'a jate nka n'a mɛnna dɔ da maaw bɛ da la dɔ bɛ yen n'a a bɔr'o la maaw b'a fɔ ko nin ba sigilen nka jamana yɛrɛ ka cakɛdaw aw b'olu to yen cogo di ka bɔlɔn minɛ aw bɛ yɛrɛ ɲini de la aw tɛ faso jɔ la mun bɛ ka kɛ don o don kuma minisiriw bɛ kuma premier ministre bɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ bɛ kuma an dun bɛ mun nɔfɛ an ti ka o ye Asimi i ka tilennenya in a f'i kɔmaw ye maa minnu nana k'u nana aw dɛmɛ baara la u k'a sira ta dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra maliyɛnw sigilen don ka aw kɔnɔ dɛ walayi maliyɛnw sigilen don ka aw kɔnɔ dɛ a lajɛ kɛ minnu nana ko ministre technocrate olu yɛrɛ kɔni maa b'i yɛrɛ ɲininka u nana kun min yɛrɛ la yɛrɛ tafan ni nafan kelen n bɛ da yen farali kana na an ɲina an na kun kɔ nka mara jamana in bɛ jɔ dɛ jamana in bɛ jɔ a bɛ diya a bɛ ɲɛ n'Ala n'a kira sɔnna ma ni min nana waati min o b'a ta de kɛ n'o tɛ fɛn dɔ maloya kan ka transition mɔgɔ bɛɛ minɛ bi olu tɛ se ka kɛ maa k'u tere maa minnu ye jamana in dafiri olu tɛ se ka maa k'u taamaɲɔgɔn ye maa minnu ye jamana in ci olu tɛ se ka tugu politikimɔgɔ minnu ye jamana in dafiri olu tɛ se ka kɛ jagokɛlaw ye jagokɛla nɔfɛ jagokɛla minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ jamana yɛrɛ ka suma olu tɛ se ka kɛ maaw a ka gɛlɛn quoi maaw tɛ se k'a faamu amara ɲɛda de ti ka falen anw ka taabolo la minɛ n'i ye télé lajɛ i dusu de bɛ kasi i b'a fɔ ko maaw tɛ yen maa wɛrɛw tɛ yen n'i dun ye ɲɛmaa ka baarakɛyɔrɔ ta yen falennen don n'a fɔra ko jɛrɛ taa ministère de la défense lajɛ f'i bɛ nisɔndiya n'i jiginna ka na ministère sécurité affaires étrangères ni fɛnw i bɛ mɔgɔw ye u bɛ baara kɛ tilennenya ni laadiriya la f'a bɛ faso kanu don i la n'i taara présidence yɛrɛ la drapeau yɛlɛ ni fɛn minnu bɛ kɛ nin bɛɛ bɛ mɔgɔ nisɔndiya nka n'i sera anw ta ninnu ma ne yɛrɛ mana citer ministère ye ne ja bɛ tigɛ heureusement Amara nin y'a ye wari tigɛrɛ u la dɛ ni ninnu tun bɛ wari fusugu sa ma sɔrɔ a bɛɛ bɛ kaso la Ala ka hakili ɲuman d'an ma n'o y'a sɔrɔ nin ka kan a y'o fɔ anw ye Amara ministre min bɛ bolimafɛnko kunna k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Siraba kasara jugumanba dɔ kɛra nin kalo in tile 27 kununko nɛgɛ kanɲɛ 17 waati u b'a fɔ babolo min ma ko Bakoyi ni ale bɛ Siraba national 7nan kan Ɲɛna ani Kumantu ni ɲɔgɔn cɛ ko donita mobili dɔ ni a numéro ye BG 95 ani 95 56 MD k'a kun kɛlen don ka maliyɛnw ta maliyɛn minnu bɛ an dafɛ jamana ninnu na a bɔra Kɛɲɛba de a b'i kunda Burukina kan min ye mobili in ye ko a taara dafiri point ale yɔrɔ la k'a sababuya kɛra min ye mobili bolila kɔni ko mobili fanga y'a kɛɲɛ waleya in kɛlen ni mobili dafirila sa point kɔni na Amara maa 31 o de fatura nɔgɔnin fɛ maa 10 olu sɛbɛkɔrɔ joginna Mali gouvernement kɔni ye wulikajɔ kɛ k'u ta yaasa ka na n'u ye lakanayɔrɔ ni furakɛlikɛyɔrɔ la ministre min bɛ bolimafɛnko kunna sa n'o ye Madina ye k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ka maaw fatura ka dugawu don kɛ maaw ye minnu joginna k'u b'a ɲini siraba bolilaw fɛ n'o ye mobili bolilaw ye o t'an bɛɛ sa wa parce que motonin dɔ bɛ e yɛrɛ bolo ne ni zu don k'u hakili to Siraba kasaraw kɔlɔlɔw la wa min ye chauffeur ye fana k'u b'a ɲini fɛ ani mobili bolila ni moto bolilaw bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigi sirabaw kan yaasa ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kisi cogo min Segu mara la an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Komani Tanapo ko bolosira ka da ale kan a minɛna waleya min senfɛ u k'o ma ko opération Bafo
ko senfɛ sa min ye komani tana po ye maa min do k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Bamanci wale ni Juga wale mɔgɔw olu ka musaka ko la ko wa ko min ye musaka kɔni bɔli ye ko o de y'a ka fangaba yɛrɛ ye ko a kelen ma minɛ dɛ ani maa 21 o de minɛna wa min ye wulikajɔ in kɛlen a minɛlen kɔfɛ Amara ko Bamanci wale ni Juga wale kɛbaw k'u y'a lajɛ k'u bɛ se ka maa in labila cogo min a k'a ma bɔ foyi fɛ u ye jan dɔ da armée ɲɛ fɛn fɛn tun b'o yɔrɔ la armée o bɛ nɔni ka tɛmɛ n'a sen ye min ye komani tanapo kɔni n'a ka kalandenw ye k'u minɛlen minan caman yer'u bolo n'o ye marafaw ye marafa caman yera ka so maramafɛn cɛjugu caman yera min ye baarakɛ minan dɔw yera nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye halisa ale ko kelen hukumu kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso min bɛ Wabariya bi mun taara ko ka Guzurekaw fɛ yen Bamanci wale ni Juga wale kɛbaa dɔw fɛ nka dɔgɔtɔrɔ minnu tun bɛ n'u kun y'olu minɛ sa k'u tilara ka olu bila min ye maa caman kɔni ye o sirannen no nin waati in na min ye dɔgɔtɔrɔso in ale lakanako la sabula k'u y'a yira k'a fɔ finitigiw tun bɛ baara kɛ a yɔrɔ la nka nin waati laban in na a yira k'a fɔ ko finitigiw kɔni senna sumayara ye kosɛbɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka t'u sigi Gawo yɔrɔ dɔ la n'u b'a fɔ ma ko Wadi Sherifu ko kunna siniŋo k'olu kɔni sera ka baara dɔ sera ka kɛ olu ye min ye ɲɛgɛnw ye o dilanna u ye château d'eau n'o o ye forage ye o saba dilanna u ye ko yaasa u ka sigi ka se ka ja u la cogo min duguladen maa minnu filɛ nin n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila sa k'u kɔni u ka lakanako an'u ka baloko n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen k'olu talen no ba la min ye duguladen caman bɛ yen k'olu tun b'u dɛmɛ nka baɲumankɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye Gerefa ye sa Valencia ko olu de kɔni ye nin waleya in kɛ yaasa cogo min na dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na sigi o ka nɔgɔya u bolo Mali ale ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Irisi ye wele bila Mali ma ko a ka taa lajɛla a fɛ yen Ablaye Diop ni ale y'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sirabɔ minisiri ye ani Sadio Kamara k'olu kan ka taa Irisikaw fɛ yen nin kalo in tile 28 o tɛ bi ye sa wa ani sini alamisa ko baara in bɛ tali kɛ badenya ani teriya sira bɛ Mali ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ani fana min ye Irisi ni Mali u b'a fɛ ka yɛlɛmali min fara u ka finitigiw ka ko kan ale ni an ka bolodiɲɔgɔnma taabolo kura minnu bɛ yen Mali y'i bolo nɔ bila sɛbɛn minnu na yaasa olu dɔw ka se ka teliya min ye coopération militaire tɛmɛnen kɔfɛ sa k'u bɛna a lajɛ finitigilakaw olu bɛ se ka subahana minan kuraw sɔrɔ cogo min baarakɛcogo kura ka fara u ka minan kɔrɔw kan waleya in fana senfɛ fana a yira k'a fɔ ko min ye Mali kun y'i bolo nɔ bila sɛbɛn caman na Irisilakaw fɛ nin kɔsa in na kuranko tajiko pankurunko kalanko tramway ko ka taa se alikamako ma Amara ko o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛna fa ladon bɛrɛla sen nin taama in ale senfɛ ko yaasa min ye Mali ni Irisi ye u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma wa min ye o ko fana kɛrɛfɛla fana na a yira k'a fɔ ko Mali ɲɛmaa minnu kan ka taa n'o ye Sadio ale ni Ablaye Diop ye ko u ni Irisilakaw kan ka kuma politiki ko fana kan ale ni bayɛlɛmali ni yiriwali siraw yaasa Mali yɛrɛ a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Irisi yɛrɛ fɛ teriya ni badenya hukumu kɔnɔna na yaasa bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ dugudenw olu ka lafiya sɔrɔ ka kɛ ni yiriwali o baaraw nali ye ale ni sɔrɔ o yakubali an ka jamanaw filaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛnɛ ale bɛ ɲɛlen don kosɛbɛ nin waati na a bɛ fɔ min ma ko office pour la mise en valeur du Fakibin système Fakibin n'o bɛ Gawo mara la Amara a y'u tɛgɛ nɔ dɛ k'u ye malo min sɛnɛ ɲinan Gawo mara la k'a dara wuli bonyana kosɛbɛ min ye tɔni kɔni ye ba 98 ani buruburu 9 k'u kun y'o sɔrɔ hectare ba 62 kan ko wa ko min ye gɛlɛya minnu y'u sɔrɔ kosɛbɛ baara in na o ye k'a fɔ ji ale kun jiginnen don kosɛbɛ min ye fan caman fɛ a yira k'a fɔ ko baaraw kun gɛlɛyara Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Gawokaw fɛ yen ko min ye nin baara in kɔni ye a y'a to ka kimɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni kow ba sigira ka ji don a don cogo la min ye laɲini mun kɛlen don système Fakibin fɛ n'o yɛrɛ bɛ Tɔnbɔkutu mara la a bɛ se ka yiriwali kɛ ka baaraba kɛ sabula dugukolo bɛ yen ji mana don a don cogo la ka se ka kɛ i n'a fɔ a tun bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min ko est-ce que an n'alikama yɛrɛ san ko kɛnɛ fɛrɛlen don Tɔnbɔkutu ko ye i bɛ Tɔnbɔkutu ta k'a lajɛ n'i taara Gundam Amara i bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ i tɛ Sikaso
ni ko b'u cogo la ni ji bɛna n'a bɛ sɔrɔ a ɲɛma n'i taara dire a bɛ k'i na k'i bɛ office du Niger kura wɛrɛ kɔnɔ tuguni tellement malo min bɛ sɛnɛ yen nka k'anw dɔɔni popapo in na Bamakɔ yan a ma nɔgɔn dɛ fo lakana de kana ni lakana nana ka baara kɛ nin yɔrɔ ninnu na n tɛ mɔgɔw bɛ k'u débrouiller ka sɛnɛ dɔɔni kɛ o mais min yɛrɛ ka ɲi Amara o de tɛ ka sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi na yaasa nin yɔrɔ ninnu na baara bɛ se ka kɛ cogo di ministre min bɛ bolimafɛn ko kunna ale ni mobile ko kunna ko baaraba dɔw bɛ senna bi Bamakɔ kɔnɔna na sira dɔw bɛ ko olu tiɲɛnen don a bɛ fɔ sira min ma sa ko boulevard CEDEAO k'a daminɛ n'i ye pɔnkura jigin fo kana se Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru jigin ka tɛmɛ pɔn fadi fɛ Amara ko o sira kɛrɛfɛ sira ninnu quartier Mali yɔrɔ ninnu na ani école Castor kɛrɛfɛ ko olu baaraw bɛna daminɛ ko sirabaw bɛna dilan yaasa maaw bɛ se cogo min na ka boli ka ɲɛ o sira kɛrɛfɛla la fana u y'a yira fana k'a fɔ ko o sira kelen min bɛ bɔ sira min fana bɛ bɔ pɔn fadi la ka taa se fo NSUP yɔrɔ la k'u bɛna o fana dilan baara ninnu ko u bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se sɔgɔmada ɲɔgɔn kanɲɛ 6 ma ko a kɔni bɛ to senna sa ko fo mars kalo tile 2 o de la sa ko a kɛkun ye maaw yɛrɛ bɛ se ka taama cogo min na ka nɔgɔya duguba kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ ye k'a yɔrɔ ninnu gidɔrɔn kɛrɛfɛla ninnu a b'a fɔ ma ko bretel k'u bɛna olu de dilan ka ɲɛ ko yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min ko baara in hukumu kɔnɔna na sa k'a ɲininen don maaw fɛ u ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔmadaw fɛ fana n'u taara sɔrɔ minɛnw bilalen n'u ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko baara de bɛ senna a yɔrɔ ninnu na Amara ko Itali ka maa 3 tun b'anw fɛ yan maa 3 in u minɛna Sinzanakaw fɛ yen ko yaasa u ka se ka bila sa Algérie ale Iyad k'o wuli k'o jɔ sa Iyad yɛrɛ nɔfɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye yɛrɛ nin ko in na sa o kɔni ye Algabas Ag Intala ye Ag Bibi ale ni Mohamed Ag Intala denkɛ n'o ye Khaled Ahmed Ag Mohamed ye k'olu de kɔni ye nin wulikajɔ in kɛ Amara ko wari dira dɛ wari mugu kɔni k'o bɔra yaasa min ye Italien ninnu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka u y'a kɛ fa min na sa u bɛ ka mun fɔ ko Tenza Waten o Tenza Waten ni fila don Mali ale ni Algérie fanfɛla don a na kɛ waleya in kɛra ye M5 RFP min bɛ États-Unis k'olu tɛ maa si ka côté la u tɛ Sogɛli ka côté la u tɛ Umaru Jara ka côté la olu bɛ min fɛ u ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ni mankan in bɛ se ka ban cogo min kibaruya an y'a sɔrɔ maa min fɛ o ye Sulemani Kume ye ale de y'u ka M5 bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan États-Unis olu ka coordinateur ye donc secrétaire général ye ale ye kibaruya bila an ma k'a jira k'a fɔ ko min ye M5 RFP États-Unis u tɛ nsan fɛ u tɛ npiɲɛ fɛ mais u bɛ fɛ min ka kɛ u ka bɛn ka baara kɛ yaasa transition bɛ ka baaraba minnu kɛ u tɔw ka se ka to senna a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Amara Burkina Guinekaw fɛ yen u ka jamana kɔni ɲɛmaaw ye premier ministre kura ta n'o ye Amadou Ouri Ba ye nka Guinée b'a fɔ ko Ba Ouri pour que ka se k'a dɔn ale yɛrɛ tun bɛ Cellou Dalein Diallo ka parti de la ni o jɔyɔrɔ ɲɛmaa filanan tun bɛ a bolo a bɔr'o la waati min na Cellou ka fangako nana ɲami a yɛrɛ tun bolila ka taa Faransi ka t'i ɲɛma dogo ye yaasa a ka se ka segin ka na Alpha Condé y'a la segin ka na ale ka fara ɲɔgɔn jɛkulu min tun bɛ n'u b'a fɔ ma ko Arc-en-Ciel a nana don o kɔnɔna na ka baara kɛ o kɔnɔna na wa waati min na fana fanga fana bɛ taa fɛ Alpha bolo a n'o fana kun bilara ɲɔgɔn na sabula 3e mandat ko in kun tɛ Ba Ouri fɛla koba ye a y'i yɛrɛ minɛ Alpha ka ko la f'a kun yɛrɛ Guinée sigi kun gɛlɛyara a bolo Zein min ye Doumbouya ye ale fana y'a wele ko a kana yaasa ka se ka kɛ premier ministre ye Guinée kɔnɔna na ni min bɔra o tɔ la n'Ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan yaasa cogo min na u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka nɛgɛ kanɲɛ 18 o jira an na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ an na o da maaw tulo kan